Bon, o don nin tun ye dɔ ka ɲininkali ɲininka gɔlɔfu la, mais a ko ale ma ka tigi a tigi ka ɲininkali faamu. A ye ɲininkali kɛ cogo min, a tigi ko ko a ma ɲininkali in faamu. Ko a tigi ko ale ka ɲininkali ye de, ale bɛ bitigi feere de la, mais juru karina a kan na. Bitigi b'a bolo, mais juru b'a la. A y'a fɔ waritigi dɔ ye k'o ka ale dɛmɛ juru minnu b'a kan na, k'a ka juru sara a ye. K'o tigi ko ale kɔni tɛ se k'a ka nafolojɛ kɛ ko a b'a ka juruw sara, mais jaka, a bɛ se ka jaka kɔni d'a ma, n'a bɛ dɔ sara a ka juruw la ni jaka in ye. Ko yala bɛ daga ale ka jaka in minɛ wa? Ko ale ka ɲininkali tun ye nin de. Bon, ni dɔnnikɛbaaw ko hadamaden, ni i ye fantan ye, maana e bɛ bitigi feere la, mananku min b'i bolo, a tɛ e yɛrɛ bɔ, juru bɔ e la. Ni e ko e ka mananku in don i ka kunkow la, o don bɛɛ mananku in bɛɛ bɛ taa i ka wajibi n'u ka kunkow tɛ datugu yɛrɛ. Ko ni mɔgɔ kɛra ni lahala la, yɔrɔ dɔw la, nafolo min b'i bolo, mananku min b'i bolo fana, a bɛ nisabɛ fana bɔ, san yɛlɛmana a la. Mais n'i ko i k'a don i ka wajibiw fana la, t'i ka wajibiw bɔ yɛrɛ, juru b'i la fan dɔ la, mais mananku b'e fana bolo. Ibn Usaymin ko nin yɔrɔ la, hadamaden kelen bɛ se ka kɛ fan dɔ la ye jaka bɔla ye, fan dɔ la jaka minɛli dagari ye. A ko a bɛ komi mɔgɔ kelen ni Ala sɔsɔ ni Ala bato bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la cogo min. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ n'i y'i ka fan dɔ ye, i bɛ Ala bato sɔsɔ b'i bolo, o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na. Wa ko mɔgɔ kelen fana fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la. Fan dɔ nisabe b'i bolo, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan, i fana b'i ka jaka bɔ k'a di fantanw ma. Mais fan dɔ bolo, fantan ɲɛ ye, juru b'e fana la, a dagara i ka jaka minɛ k'i ka juru sara. Donc la nin tigi ni mananku t'a bolo min b'a bɔ, mananku kɔni b'a bolo, a b'a kɛ ko mananku k'o fɛn kɛ pour a bɛ se k'a ka nasɔngɔ sɔrɔ la cogo min. Ni san yɛlɛmana la, jaka b'ale la, a bɛ jaka bɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ fana fantan dɔ fan dɔ la, juru bɛ ale fana la, mananku min filɛ a bolo, a y'a bɛ a yɛrɛ de la, mais n'a ko a k'a don a ka wajibiw la, foyi tɛ to a bolo, a bɛɛ bɛ taa wajibiw la, fan dɔ fantan dɔ fan dɔ la. Donc mananku hakɛ min b'a bolo, ni san yɛlɛmana de la, a b'a ka jaka bɔ. Awa, dagara ni jaka fana dira a ma, a k'a mina n'a ka fantanya ye, a k'a ka juruw sara, baasi t'o la. Bon, ko dɔ ko ale ye sumɔ kolo baarakɛla de ye, sumɔ kolo jaka b'a la wa? Sumɔ kolo yɛrɛ jaka t'a la, mais n'a y'a sɔrɔ marchandise de don, i b'a jago de la, sɔmɔkolo i b'o jago de la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Mais n'a y'a sɔrɔ sɔmɔkolo yɛrɛ e t'a jago, marchandise t'e bolo, jaka t'a yɛrɛ la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka marchandise de don, i fana bɛ jago de kɛ a la, wari min bɛ sɔrɔ a la, n'a ye nisabe bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan.